FESPACO ye kun cɛra ni Burkina Faso jabolaba Dani Kuyate kelen ye k'u ka jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ min bɛ wele ko Étalon d'or. Ka kɛɲɛ ni Ukraine jamana gɛlɛyaw ye, Europe gunkana jamana ɲɛmɔgɔw tun faralen don ɲɔgɔn kan kunu kari Londres n'o ye Angleterre jamana faaba ye ka kumaɲɔgɔnya kɛrɛnkɛrɛnnen sigi u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na u bɛ se ka fɛɛrɛw sɔrɔ ka bɛn ɲini Ukraine jamana kɛlɛ la. Ninnu de bɛna kɛ aw ka bi tɛnɛ Malikura kunnafoniw la kumaba dɔw ye ka fara an ka fasirikɛlaw ka kunnafoni latɔmɔlenw kan Mali, farafinna gun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ. A y'aw bisimila. An balimaw a y'aw bisimila ni ye VOA Banbara kan Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye ka bɔ studio 53 na VOA soba kɔnɔ Washington DC. Aw ka bin tɛnɛ Malikura kunnafoniw filɛ. Sunkalo seli nafa ka bon kosɛbɛ alisilamɛw bolo nin kalo barikama min ni an bɛ o kalo kɔnɔna la silamɛya yɛrɛ ka jɔsenba dɔ don. O kama alisilamɛmusow kɛlen kɔfɛ ka sun don k'u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ min bɛ kɛ ni u ye gada la baaramisɛnnin caman na n'o bɛ kɛ sunatigɛ tobiliw ani ka fara suguri tobi yɛrɛ kan. VOA Banbara tɔgɔla Mariam Kuyate wulila ka se muso dɔw ma Bamakɔ an k'olu ka seereya lamɛn ɲina sunkalo kɔnɔ. An bɛ sunkalo kalo min kɔnɔ nin waati in na min yɛrɛ daminɛna kabini sibiri don Bamakɔ ya maaw kɔni ka hakilinataw tɛ kelen ye ka kɛɲɛ sunkalo yɛrɛ ma bawo hali n'a sɔrɔ maa dɔw bɛ sun ka caya dɔw fana ye ɲina sun kɔni bin ka bɔ u kan ka da u yɛrɛ ka faamuyali kɛcogow kan. Anw ni mara fɔ ka barika da fɔlɔ mais cɛ yɛrɛ ne kɔni ne tɛ se ka sun fɔlɔ dɛ parce que ne yɛrɛ téléphone boli ka tila ka k'i bɛ girin a ma nɔgɔn quoi donc a bɛ ne sɛgɛn dɔɔnin quoi. Ayiwa ne kɔni bɛ sun ka n ka baara bɛɛ kɛ sun ye limaniya de ye n'i ye limaniya sɔrɔ ka ban i bɛ sun i b'i ka fɛn bɛɛ kɛ cɛlasigi baara bɛɛ kɛ cɛlasigimuso kɔni i m'an ka ba baara si ma sunkalo yɛrɛ baraji ni kalo de musow kan k'u cɛsiri de. ɲinan tileko an bɛ ala fo an bɛ ala barika da ɲinan tileko ka fisa fɔlɔ funtɛni ma bon kosɛbɛ. Yɔrɔ an ka jamana in filɛ a ma nɔgɔn jiri bɛ se ka na ni nɛɛma ye nka jiri t'anw fɛ yan an bɛ sunkalo bɛɛ kɛ tilema kɔnɔ a funtɛni ban o bɛ fɛn fɛn na kɔni an b'an sera masa in de la. Silamɛ dinɛ o kɔni y'a yira k'a fɔ ko sunkalo kɔni ye baraji ɲini kalo ye o kama an bɛna kuma di karamɔgɔ dɔ ma yaasa a ka se ka caman ɲɛfɔ an ye sunkalo yɛrɛ nafa kan. Sun yɛrɛ nafa b'a la fɔlɔ ala kɛra ko o ye barika de a filanan o ye hinɛ ye a sabanan o ye jurumiya fɛ bon ne ko condition kama a kala baloko gɛlɛya ye ou bien a kala baarako yɛrɛ nasira ye ko e tɛ sun yɔrɔ e na bali ni baraji bɛɛ lajɛlen na n'a fɔra barika bɛ fɛn min na maa kan k'o ɲini n'a fɔra ko hinɛ bɛ min na maa kan k'o ɲini n'a fɔra ko jurumafɛn min na maa kan k'o ɲini mais e b'o sɔrɔ cogo di f'i ka sun de donc sun fana condition dɔrɔn tɛ k'a fɔ ko i bɛ baara min na la alabato de don diyagoya de don i bɛ condition na min bɛ se ka mɔgɔ bala dɔrɔn fana kɛra bala de. An k'a dɔn k'a fɔ hali n'a sɔrɔ maaw ka faamuyaliw tɛ kelen ye nin kalo barikama in kan an k'a dɔn k'a fɔ sunkalo kɔni o daminɛna nɛɛma kɔni kɔnɔ bawo kabini sibiri don ka na se bi ma tile lawta min bɛ bɔ san o san sunkalo kɔnɔna na caman kɔni bɔra u la fɔlɔ min ye an ka daladumuniw sɔngɔ kɔni ye nafɛn kɛnɛw olu kɔni jago ka di kosɛbɛ sugu kɔnɔnaw la jaba dɔɔni kɔni farala o sɔngɔ kan nin waati in na fo ka taa se sukaro ma ka sɔrɔ min ye an ka gouvernement ye ale ye laseli kɛ k'a fɔ ko sukaro o ka di maaw ma 120 na nka an ye jateminɛ kɛ Bamakɔ sigira caman bɛ yen nɔ sukaro bɛ ka feere halisa 130 la fo ka taa se pomme terre ma o fɛnɛ ni sɔngɔ yɛlɛlen don tulu o kɔni sɔngɔ b'a nɔ na fo ka taa se nɔnɔmugu ma sogo dɔɔni fɛnɛ ni farala o sɔngɔ kan sigira dɔw fɛnɛ ni kɔnɔna na Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamakɔ VOA Banbara tɔgɔ la. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Guinée Bissau jamana kan farafinna gunkana tilebiyanfan ka ciden o sera u ka jamana kɔnɔna la cogo min na u bɛ taa bɛnkan ɲini min kɛra u ka hakili falen-falen baaraw senfɛ ka kɛɲɛ ni jamana yɛrɛ lahalayaw ye u ka kumaɲɔgɔnya baara ninnu ka kan ka kɛ n'u ni jamanatigi Umaru Sisako Ambalo ye min bɛ tali kɛ CEDEAO yɛrɛ ka cidenkulu ka hakilina labilalenw kan ka kɛɲɛ ni Guinée Bissau jamanatigisigi kalata ye min kan ka kɛ ɲinan san 2025 kɔnɔ n'u y'a yira k'a fɔ k'u ka hakilina dɔ ye kalata ka kɛ basigi ani jɛlenya kɔnɔna la nka u ka kunnafonidiw senfɛ i y'a lase k'a fɔ ko kunun kari cidenkulu ninnu kɔni ma se ka kumaɲɔgɔnya jɔnjɔn fosi sɔrɔ ni u ka masayaso baarakɛlaw ye o senfɛ kunnafoniw y'a sɛbɛntiya fɛnɛ k'a fɔ ko fɛn min ye jamanatigi yɛrɛ ye ko u fɔra o kɔ k'a to taama senfɛ
Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Niger jamana kan u ka jamana finitigiw ka bolimafɛnw binna jihadijɛkulumaw ka jan dɔ kɔnɔ jɛkulu minnu ni Al-Qaïda bolo bɛ ɲɔgɔn fɛ finitigi 11 ɲɔgɔn de ni bɔnɛna waliya in k'a kɛra Niger jamana o kɛɲɛ ka yan fan fɛ ka taa Algérie o dancɛ la o kunnafoniw kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko sibiridon fɛn min ye jɛkulu maramafɛntigiw ye minnu ni olu kɛlen don k'u dili don u ka jamana kɔnɔ k'a ni dangariliwale kɔfɛ u ka kunnafoni di so caman olu ye a seereya di min kunnafoniw seereya dɔw dira a marabolo kɔnɔna duguden dɔw fɛ a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye jihadijɛkulumaw ye minnu ni olu ye nin walejugu kɛ binna u ka finitigiw ka kulu kan min bɛ wele ko patrouille k'u to larawulili baaraw la EKD Malan jumadon min kunnafoniw bɛɛ lajɛlen sɛbɛntiyara fɛnɛ k'a fɔ ko kulu min bɛ wele ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans n'o ye JINIM ye ko olu y'a yira k'a fɔ ko u bolonɔ don ka fara o fɛnɛ kan jamana kɔnɔ arajoso caman olu fɛnɛ ye nin kunnafoni seereya di k'a fɔ ko mɔgɔ caman de bɛ minnu bɛɛ lajɛlen fatura ni dangarili in sen fɛ Farafina jabɔlaw ka fɛrɛkɛnɛba min tun sigilen don sen kan Burkina Faso jamana faaba kɔnɔ Wagadugu n'o ye FESPACO ye a tako 29nan Burkina jabolaba min bɛ wele ko Dani Kuyate ale ye u ka jɔnjɔnba sɔrɔ min bɛ wele ko Etalon d'Or walasa an ka se k'o kunnafoniw ɲɛdɔn Kader Traoré VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Wagadugu ale b'o lase FESPACO tako 29 kun cɛra Burkina Faso lakaw fɛ ni olu ka jabɔla ŋana dɔ ye min ye Dani Kuyate ale ka ja min ye jɔnjɔn fɔlɔ sɔrɔ n'an ko Etalon d'Or yenenga o ye Katanga ye walima Buntenu ka dɔn Dani Kuyate ka ja min ye sankɔrɔta sɔrɔ ale bi cɛ dɔ ka maana le fɔ min sirilen don fanga ka min nɔgɔ fɛ ni jɔnjɔnba sɔrɔbaga min ye sotigi Kuyate jabɔla ŋana dɔ dencɛ ye ale b'a yira a ka ja kɔnɔ cogo min na fanga bɛ se ka maa hakili ɲagami Etalon yenenga jɔnjɔn tali kɛra nisɔndiyaba ye filimu b'o la bi an bɛ farafina bɛ sanfɛ wa o ye kunnawolo ye jamana ma ne bɛ tasibila kɛ ne wolofa ye Burkina Faso jabɔlaw bɛɛ ani mɔgɔ minnu ye nin baara in daminɛ anw ye an ka bonya b'u kan an ma ɲinɛ u kɔ wa an bɛ waso n'u ye halisa an kan cɛsiri bawo n'an y'an cɛsiri laɲini bɛ sabati jɔyɔrɔ filanan min ye Etalon d'Argent ye o taara di Somali ka cɛbɔ dɔ ma min tɔgɔ ko Mo Harawe jɔnjɔnba sabanan min ye Etalon de Bronze ye o taara di Zambienne muso dɔ ma min ye Lungano Niowi ye kabiri san 1997 Burkina Faso tun ma jɔnjɔn sɔrɔ Cheikh Oumar Sissoko Mali ka jabɔla ŋana dɔ ale ko ale sɔnna ni kiritigɛbagaw ka sugandili ye ne kɔni nisɔndiyara bari ne tun b'a dɔn k'a fɔ ko Katanga wajibi tun bɛ jɔnba nin fɛ ni FESPACO in banni kɔ fasodenw bɛɛ sewara sabula baasi foyi ma sɔrɔ ara ka taa lankana sira kan Fidel Tamini ale ye FESPACO ɲɛbila ɲɛmaa ye a nisɔndiya ko mun kɛra ko an ye baara min bɛɛ préparé a ɲana an bolo ko activité bɛɛ tun FESPACO la an y'a bɛɛ kɛ problème ma sɔrɔ a la Festivalier ba 13 olu tun bɛ kɛnɛ kan minnu bɔra jamana 53 ra Nakisi Savane min kolonnen no jabɔra ale bɔra Côte d'Ivoire jamana na anw bɛɛ bɛ FESPACO le kɔnɔ bɛɛ Afrique cɛman bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ de donc a tɛ se ka fɔ an kɔ parce que an yɛrɛ ka ko de FESPACO o tako 29 kɔni kun cɛra a tako 30nan o bɛna kɛ février kalo tile 27 fo ka taa se mars kalo tile 6 ma san 2027 natara nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso Ni tun ye FESPACO kɛnɛ ye ka bɔ Wagadugu an bɛ to jako kun kan an bɛ taa Los Angeles Hollywoodkaw fɛnɛ ka fɛrɛkɛnɛba min bɛ kɛ jako kun kan n'a bɛ wele ko Oscar o fɛnɛ kɛra kunu kari Hollywood kɔnɔna la ja kɛrɛnkɛrɛnnen min ni o bɛ tali kɛ yɛlɛko kow kan n'o ye film ye n'a bɛ wele ko Anora olu ye jɔnjɔn sɔrɔ jɔnjɔnba 5 wɛrɛ fɛnɛ olu sɔrɔla u fɛ min bɛ tali kɛ Emilia Perez ale ye baara min fɛnɛ kɛra jako kun kan n'o labɛnna Jacques Audran fɛ a yirala k'a fɔ fɛn min ye Brésil jamana ye olu fɛnɛ ye jɔnjɔnba sɔrɔ ni Oscar Hollywood senfɛ min kɛra u ka siɲɛ fɔlɔ ye ka kɛnɛ yɛrɛ lasɔrɔ walasa ka se ka jɔnjɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan
Ka tɛmɛni sisan an ka kunnafoniw ye nin bɛna an don jamukan ta ko filanan o hukumu kɔnɔ an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka jabarani so ni radio fiɲɛ siraw kan aw k'an bɛɛ sɔnni. Vous parlez Bambara, Dioula, Malinké. Vous voulez recevoir l'actualité au quotidien? Abonnez-vous maintenant à la chaîne WhatsApp VOA Bambara. C'est simple. Rendez-vous sur WhatsApp dans la section Actu en bas à gauche de votre écran. Tapez VOA Bambara et cliquez sur Suivre. Vous recevrez ainsi les dernières nouvelles du Mali, du Burkina Faso, du Niger, de la Guinée, du Sénégal, des États-Unis et même des cours d'anglais en Bambara. How do you feel? Ne manquez rien, rejoignez VOA Bambara sur WhatsApp. VOA Bambara ka tabale gusika ni VOA Africa kuna funi tukalo. Kasengana uma ayaw bisimila alibi aweka VOA Bambara ka malikura kunnafoniw lamɛn ka bɔ studio 57 na VOA soba kɔnɔ Washington DC. An bɛ kunnafoniw kɔrɔcɛ ka na n'a ye Ameriki jamana kan yan bawo Ameriki jamanatigi Donald Trump ba kɔnɔlen don Ameriki wasabulon kɔnɔ min bɛna kɛ a fɛ kumaɲɔgɔnya kɛrɛnkɛrɛnnen sini tarata. George Atino VOA tɔgɔla ale bɛna o kunnafoniw ani Ameriki jamana kunnafoni tɔw walawala. George inula Inula Mariam an ka foli bɛ an filɛbaga ani an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ni waati na i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na dantigɛli o kan ka kɛ États-Unis jamana ɲɛma Donald Trump fɛ wa dantigɛli o mun kan ka kɛ wasabulon kɔnɔna la o bɛ sɔn ka tali kɛ babu damadɔni kan i n'a fɔ dansigili kɛlɛw la Ukraine ani Moyen-Orient ani o ye arabu jamanaw ka gun ye fo ka taga se sale sɔngɔ yɛlɛli États-Unis fɛ jagofɛn dɔw kan minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛ kana don États-Unis kɔnɔna la wa o de bɛ sɔn ka kɛ Donald Trump ale ka dantigɛliw dakun ye i n'a fɔ Veronica Iglesias VOA ka kunnafondila ale bɛ a ɲɛfɔ ye cogo min na a ka nin laseli kɔnɔna la. Mr. Speaker, the President of the United States. I n'a fɔ a tun delila ka kɛ cogo min na san 2017 États-Unis ɲɛma Donald Trump ale kan ka dantigɛli kɛ wasabulon la. Ukraine ani Russie ka kɛlɛ o jɔyɔrɔ bɛ sɔn ka bonya kosɛbɛ o dantigɛli kɔnɔna la sabula Trump ka fanga ale b'a fɛ ka fɛɛrɛ tigɛ cogo min na kumaɲɔgɔnya ka bila sen kan ani dan ka sigi o kɛlɛ in na. Ne bɛ bɛn de fɛ ne t'a fɛ ka don san 10 kɛlɛ wɛrɛ la an bɛ bɛn de fɛ. Wasabulon kɔnɔna la États-Unis ɲɛma ale bɛ sɔn fana k'i hakilina fɔ Israel ani Hamas olu ka kɛlɛ kan ani fana ka kuma Gaza ka siniɲɛsigi kan. Sabula février kalo tile 4 ka Donald Trump ani Israel ministre ɲɛma Benjamin Netanyahu olu to kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ Trump ale tun ye kanbɔ k'a fɔ ko ka Gaza yɛlɛma k'o kɛ i n'a fɔ yɔrɔ cɛɲumanba dɔ. Ni yɔrɔ in bɛ États-Unis ka mara kɔnɔna la an bɛna jɔ ka baara bayirika bila sen kan k'a kɛ yɔrɔ cɛɲumanba de. Ni dantigɛli in senfɛ politigiko dɔnbagaw dɔw fana jigi dalen bɛ a kan k'a fɔ ko Donald Trump bɛ sɔn ka dantigɛli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya salenw kun kan États-Unis b'a la ka minnu bila diɲɛ jamana wɛrɛw kan. I believe in his view. Ne fɛ Trump bɛ miiri k'a fɔ ko ni a ye salenw sɔngɔ yɛlɛ ko o bɛna to baarada ninnu olu laban bɛna jagoya ka na États-Unis sabula salen sɔngɔ o bɛna yɛlɛ u ka jagofɛnw kan kosɛbɛ. Donald Trump bɛ sɔn k'i kanbɔ fana ka kɛɲɛ ni jalakilikanw ye mun sinen bɛ a ka fanga ma sabula o b'a fɛ ka dɔ bɔ jamana foroba cakɛdaw olu ka nafolow la ani fana ka fɛɛrɛ tigɛ cogo min na ka dan sigi wari tiɲɛ ani yurukuyurukuw la. Think he's going to talk about ne fɛ a bɛna ɲɛfɔ ko fɛɛrɛ ɲuman don waasa ka se ka nafolo mara ka ɲɛ. He's going to talk about how great of a thing it is. Wasaden Elisa Slotkin ni ale tun ye CIA baarakɛlan kɔrɔ ye ale de sugandira démocratiw fɛ waasa k'i kanbɔ Donald Trump ale ka dantigɛli kɔfɛ. Politigiko dɔnbaga O'Brien fɛ États-Unis jamanadenw olu bɛna Wasaden Slotkin ale ka dantigɛli lamɛn ani fana k'u bɛna Donald Trump ale ka kanbɔli dafalen lamɛn bɔlɔlɔ foroba kumayɔrɔw kan walima dugusajɛ u bɛna ɲɛfɔliw dafalen kalan kunnafoni gafew kɔnɔna la. Ani Ukraine na kɛlɛ kun kan halisa Europe ɲɛma olu tun bɛ lajɛrɛla kunun karidenw Londres waasa ka kuma Ukraine ani Russie olu ka kɛlɛ kun kan tile fila Volodymyr Zelensky ale ni Donald Trump olu ka a kuma kalayaliw kɔfɛ États-Unis jamana ɲɛma so yɛrɛ la Donald Trump ale tun y'i kanbɔ k'a fɔ ko ni Ukraine ma sɔn bɛnkan ma ko États-Unis bɛna i sen bɔ pewu wasanbolo la démocrate dɔw olu kanbɔ k'a fɔ ko nin tɛ a waati ye États-Unis k'i bolo bɔ
Ukraine bolo. Arash Arabasadi ale ka laseli filɛ mun bayɛlɛmana Nama Jara fɛ. Diɲɛ jamana kuntigiw ye ɲɔgɔn ɲɛ kɛ Caridon, Londres, Angleterre fava la Ukraine ni Russie ka kɛlɛ in sini ɲɛsigi kan. Kabini kɛlɛ in daminɛna ɲinaya san 3 ye. O kama jamana ɲɛmaw y'a jira Londres k'u ye dɛmɛ min damina kɛlɛ in kɔnɔ Ukraine jamana kuntigi Volodymyr Zelensky ye u bɛ taa ni o dɛmɛ in ye. Ɲɔgɔn ɲɛ in kɛnɛ kan Europe jamana ɲɛmaw ye Volodymyr Zelensky bisimila ka ɲa ani États-Unis jamana kuntigi ka mankanw tɛmɛnen kɔfɛ Maison Blanche la a ka taama senfɛ dɔgɔkun tɛmɛnɛ. K'a sɔrɔ Ukraine jamana kuntigi tun taara États-Unis walasa ani Donald Trump ka bɛnkan bolonɔ kɛ u ka dugu jukɔrɔfɛnw ka baaraw hokumu kɔnɔ u ni ɲɔgɔn cɛ. Nka a laban kumaw sinsina Ukraine ni Russie ka kɛlɛ in de kan wa a labana mankanw ye u ni ɲɔgɔn cɛ. I bɛ so bɛnkan ka kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ walima anw b'an sen b'a la. N'aw ɲ'an sen b'a la aw kelen bɛ kɛlɛ in kɛ. N'o kɛra ne hakili la o cɛ man ɲi bawo aw kelen tɛ se. Nka n'aw sɔnna ni bɛnkan bolonɔ kɛra o ye ko ɲuman ye aw ma. Nka aw tɛ mɔgɔ waleɲuman dɔn o dun fana tɛ ko ɲuman ye. Donald Trump kɔkanko minisiri Marco Rubio y'i sinsin Donald Trump ka kumaw kan. N'a ko Zelensky bɛ sɔn ka diɲɛ kɛlɛba sabanan lawuli n'o ye 3e guerre mondiale ye bawo a ma sɔn bɛn ka kɛ kɛlɛ in ka ban. Marco Rubio ko fana kɛlɛ in bɛ se ka ban kuma ɲɔgɔnya dɔrɔn de la n'o tɛ ka marifaw ta ɲɔgɔn kama o t'a ɲa ye. A ye nin kumaw fɔ Visivik jamukan senfɛ ABC jabaraniso la. Ne b'a fɔ aw ye nin kɛlɛ banni feere ye sikafɔ dɔrɔn de ye sikatɔ la bɛɛ b'a dɔn nin kɛlɛ in man ɲi mɔgɔw bɛ ka sa yɔrɔ bɛ ka tiɲɛ cogoya sugu bɛɛ la ni fɛɛrɛ ma sɔrɔ a la a bɛ bonya de ka taa fɛ wa ne hakili la ni sikafɔ kɛra fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ kow bɛ se ka taa ɲɛ o la. An bɛ waati min Ukraine sɔrdasiw joginenw dɔw senw walima u tɛgɛw tigɛra nka u seginna ka taa kɛlɛyɔrɔ la. U taara fara Ukraine sɔrdasi 380 minnu jogina kɛlɛ in senfɛ Zelensky ka fɔ la. Nka fanga sina politikitɔ mɔgɔw n'o ye démocratiw ye k'a man kan Trump n'a ka marabagajɛkulu ka Ukraine bila tancogo la. Amy Klobuchar ye démocratiw ka sénateur ye. Ne ye Ukraine sɔrdasi minnu ye dɔgɔkun in na o tun b'u yɛrɛ furakɛ u bolow sirilen bɛ ɲɔgɔn na dɔw sen tigɛlen u wulila k'u ka faso dɔnkili da wa a man kan ka Ukraine fanga dɔgɔya sisan bawo u ye cɛsiri kɛ. K'a sɔrɔ minnu jogina kɛlɛ in na Ukraine dɔ de bɛ ka fara u hakɛ kan don o don o kama mɔgɔw ka laɲini ye de bisi ka fɔ ka kɛ kɛlɛ in ka ban. Angleterre lasigiden États-Unis Lord Peter Mandelson fana y'o laɲini de sɛbɛntiya Visivik jamukan senfɛ ABC jabaraniso la. We have to give peace a chance. We have to give to create the circumstances. Hɛrɛ ka kan kana wa an kan ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka Putin Russie k'u lasigi jagoya la kuma ɲɔgɔnyaw ka kɛ nka ni kow ma kɛ a sira fɛ a ka kan an ka Ukraine dɛmɛ. Ukraine sɔrdasiw min ka d'u ye bi o de ye hɛrɛ kana kɛlɛ in ka ban bawo caman joginen don kosɛbɛ n'u bɛ kɛlɛyɔrɔ la. États-Unis sisan an bɛ kuma sɔrɔko kan Apple ni o ye baarada ye minnu bɛ téléphone iPhone dilan ani a ɲɔgɔnna wɛrɛw olu kɔni y'a lase k'a fɔ ko États-Unis k'u bɛna dollar wari miliyari 500 ɲɔgɔn o don États-Unis sɔrɔko da fɛ san 4 nataw la ani ko u bɛna baara 20,000 o bila sen kan États-Unis kɔnɔna la a ka dɔn k'a fɔ ko yanni o yɛrɛ cɛ Donald Trump ale yɛrɛ tun y'i kanbɔ k'a fɔ ko a bɛ na a dɔ fara salenw kan kɛrɛnkɛrɛnya la jagofɛnw kan minnu bɛ bɔ Chine ka don États-Unis kɔnɔ ka sɔrɔ Apple dun o ka masimafɛnw ani telefoniw olu fanba bɛ dilan kɛrɛnkɛrɛnya la Chine de. Michel Quinn ale ye VOA ka kunnafonidila ye a ka laseli filɛ Nama Jara ale b'an dɛmɛ ka mun faamu ko ɲuman. Téléphone iPhone caman ani mansin wɛrɛw bɛ dilan ani ka feere Apple baarada fɛ dɔw bɛ dilan Chine jamana na. Nin san labanw na Apple baarada bɛ taa jagokɛminɛnw dɔ ta jamana wɛrɛw fana la i n'a fɔ Vietnam ani Inde nka a tɛ foyi ta États-Unis. Sisan yɛlɛmaw donna a ka baaraw taabolo la
ka da kan nin dɔgɔkun in na Apple Barada y'a jira ko san 4 nataw la a bɛna dolari wari miliyari 500 de don usines dɔ dilanniw na États-Unis i n'a fɔ ka usines dilan Texas n'a bɛ mansinw dilan n'u ka baara ye ka hakili duman dilan n'an ko serveur d'intelligence artificielle wa o b'a to a bɛ baara di mɔgɔ 20,000 ma États-Unis. Apple Barada ɲɛmɔgɔba Tim Cook ye nin baaraw taabolo fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen in de ani jamanakuntigi Donald Trump ka ɲɔgɔn ye sen fɛ. Apple Barada n'a bɛ iPhone dilan a bɛ fara États-Unis ka baarada minnu y'a fɔ k'u bɛ baara kuraw dɔ bila sen kan jamanadenw ye. U bɛna dilan yan bawo u k'u tɛ douaniers ka urusiw sara. Donald Trump y'a fɔ bɔlɔlɔsiraw fɛ minnu bɛ wele réseaux sociaux alamisa tɛmɛnen k'a ye nafolo sigiyɔrɔma 2 de fara douaniers ka urusiw kan ni Chine jamana b'a sara. Wa kɛmɛ sarada Chinois bɛ 10 sara douaniers ka urusiw la n'a bɛna daminɛ nin tarata in na. Kɔlɔsilikɛlaw n'u bɛ wele les observateurs u y'a jira ko Apple Barada ka ŋaniya in n'o ye ka dɔ fara a ka fɛn dilannenw kan yiriwali bɛ sabati o la. O ŋaniya ni douaniers ka urusu ko Chinois kan i n'a fɔ Trump y'a wajibiya cogo min k'u tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. Bill Lawrence ye kɔlɔsilikɛla dɔ ye. Sancaman ɲina u bɛ ka ɲini yɛlɛmaw ka don u ni Chine baara kɛcogo la. O ŋaniya in taara yanni douaniers ka urusu ko kana. O bɛɛ n'a ta halisa fɛn nafamaw bɛ bɔ Chine nka ne hakili la Apple bɛ baara kɛ cogo min yɛlɛmaw bɛna sɔrɔ taabolo la. Apple ka baaraw caman dɔnnen don bawo u y'a jira k'a ka politiki ɲɛsinnen bɛ ka baaradaw de sigi sen kan ani ka nafolo dɔn États-Unis n'o ye Trump ka mara in laɲini ye. Ben Bajeri jateminɛkɛla don cakɛda min bɛ baaradaw sigi sen kan o ɲɛma dɔ fana ko Apple ka laɲini ye de ka dɛmɛ kɛ baarako la ani nafolo dɔn cogo la États-Unis. U bɛ nafa sɔrɔ o sababu la o kama u bɛ ka baara kɛ ni kunnafonidisow ye walasa ka fasodenw ka laɲiniw dɔn bawo u tun bɛ nafolo dɔn o siratigɛ la ka ban wa ani États-Unis politiki baaraw bɛ ɲɔgɔn ta fana. Apple Barada k'a bɛna nafolo caman ladon États-Unis o kama k'a bɛna telefoni pisi kuraw dɔ dilan walima mansin wɛrɛw ka pisiw Arizona usine kɔnɔ n'a tɔgɔ ye TSMC n'a bɛ Taiwan jamana tɔgɔ la. Ni kunnafoni dɔ tun b'an bolo États-Unis kunkan bi. George Atino an ka foli b'i ye dantɛ foli min na. Ayiwa Ameriki jamana kunnafoniw kɔfɛ an bɛ taa Israel jamana kan bawo dɛmɛ min tun bɛ ka tɛmɛ ka taa bande Gaza la ko o dɛmɛw bɛɛ lajɛlen balana kunun kari. Nin y'a kunɲɔgɔn 6 ye dɛmɛw tun labilalen don min bɛ tali kɛ da dumunifɛnw siyɔrɔ minɛnw ani ka fara furaw kan min tun bɛ ka bɔ u ka dɛmɛbagakulu yɔrɔ k'u kunda bande Gaza kan ni Israel jamana ye u bɛɛ lajɛlen lajɔ. Modibo Dambele VOA Bambara tɔgɔ la ale b'o kunnafoniw lase. Bani Sirela ka waleya in kɛra wagati min na u ka kumaɲɔgɔnya o bɛ sen na ni dɔ kan ka fara kɛlɛ lajɔli kan ale tun bɛ kunbalan na o wagati la kɛlɛ lajɔlen tile 42 o tɛmɛnen kɔfɛ jamana minnu bɛ kɛlɛban kuma la Egypte ani Qatar olu ye Bani Sirela jalaki ko a ye marifaci lajɔli o bɛnkan sɛbɛn ko a ye dan sigi o la ni ka dɛmɛ ladoli k'o latigɛ. AFP ale ye ja minnu yira i b'a ye k'a fɔ kamiyɔnw ni balo bɔ olu kɔnɔ olu kɔni tugutugulen don ɲɔgɔn kɔnɔ. Egypte jamana o fanfɛla la u tɛmɛsira la Rafa ka ɲɛsin Gaza ma. Karidenw Bani Sirela ale tun y'a fɔ ko a bɛ fɛ ka dɔ fara kɛlɛ ɲɔngirili kan fo ka taa se avril kalo camancɛ ma ni o fɛnɛ tun kuma fɔra Ameriki jamana ka ciden fɛ ka ɲɛsin arabula ma Steve Witkoff nka Hamas ale ma sɔn tiɲɛ caman dɔ farali la o kan ka da kan ko u bɛ fɛ kɛlɛ lajɔli ka taa a fan filanan na mun olu ka faamuyali la o bɛ se ka na ni kɛlɛ banni ye pepepewu ani a y'a sɔrɔ filan fila kɔni bɛ kɛlɛ lajɔli koɲa kan kunnafoni dɔw ka bɔ Bani Sirela ani Palestine olu y'a yira k'a fɔ ko Bani Sirela ye sanfɛ mugu kɛru daminɛ Gaza fanfɛla la ka ɲɛsin Hamas ma mun ka dankarili octobre kalo tile 7 san 2023 Bani Sirela kɔn na o nana ni mankan ye. Ka da nin kan sisan an bɛ Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lase aw ma ka bɔ Bamakɔ. Sirantolontanko kun ka Mali la joli b'a Athletic Club ɲɛmayaso tun ye ladumi min ta a ka sirantolontannaw ye ko ni ale ka tɔn donna ɲina saison 2024 2025 Ligue phase de groupe la a bɛ donbolo kɛ u ye min hakɛ bɛ t'i jɔ CFA wari miliyɔn 2 la sirantolontanna mɔgɔ kelen a wari dira dɔgɔkun tɛmɛnen
kunnafoni lasera joliba supporter tɔn ɲɛmayaso fɛ supporterw ka tɔnsigi kɛnɛ kan kunu kari marisi kalo tile fila san 2015 in na joliba dagayɔrɔ la Torokorobugu Bamakɔ. Haruna Vieux Diallo, joliba supporter tɔn ɲɛmɔgɔ, an k'a lamɛn. Prime ko in, vous savez, ala kuma man d'an ye réseau kan an ɲɛmɔgɔw. An bɛ se k'a fɔ ko denmisɛnninw ye fili kɛ, u ye filiba de kɛ. Mais fili min de don peut-être mɔgɔ min donn'u kan, mɔgɔ minnu donna kɔni hakilina dɔ ye k'u lafili o de don. Kuma bɛ fɔ don min fana an y'a yir'u la k'a fɔ a se t'an ye k'a sara. Ni an kɛtɔ ye k'a sara fo ni wari in donna an ka compte la don min. K'a fɔ ko wari ma don compte la mais a taara ka taa aw dan équipe wɛrɛw ma ka information ta équipe wɛrɛw fɛ minnu u donna u ma don wari dɔ b'u ka kɛsu kɔnɔ parce que u ye donko caman kɛ. U bɛ nafolotigi nafolo bɔyɔrɔ équipe don donc n'o sugu kɛra an y'a mɛn k'a kɛra ɲɛmɔgɔw fɛ danaya la an ta in kɛra wa a ma kɛ ni min b'a fɛ n'an y'a fɔ a ye a kan ka ta kɔnɔna la nin t'an sago ye an ko sago ye min ye u ka wari bɛ d'u ma ni wari nana u ka wari bɛ d'u ma fo ni min bɔra n'a kɛnɛ ma an mana ɲininka kɔni an n'a fɔ o kuma ta tɛmɛna kɔni kan ko wari sɔrɔ mais hali wari montant fɔli a man d'anw ye parce que an b'a dɔn an bɛ jamana min kɔnɔ a bɛ se ka na ni ko min ye mais donc ne ko taara cogo min na a bɛ kɛ ten an bɛ dugawu de kɛ ala ka wari in kɛ ka nafa ɲɔ ye ala ka kɛ fɛn o ka kɛ barika ɲinina ye n'ala sɔnna gɛlɛya t'an ni ɲɔgɔn cɛ an y'u ka prime sara k'u ka sara kɛ donc vraiment Dieu merci wa an bɛ don min na i ko bi bureau central des supporters accompagné aussi vraiment ni mɔgɔ ɲɛnɛman dɔ ye o y'an dɛmɛ donc an sera ka se ka prime 4 yɛrɛ fana sara prime match 8 na déjà bureau central yɛrɛ fana y'o sara match prime 4 k'o wari sara donc o bɛɛ kɛ kun de ye k'a fɔ ko denmisɛnninw ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ ni gɛlɛya waatiw nana cogo min na an y'o kɛ sɔnni nin prime in kana pour que denmisɛnninw ɲɛ ka bɔ sira la wariko la. Joliba ka laɲini ni championnat kun cɛra ka kɛ champion ye ka taa ligue la. Haruna Vieux Diallo. O de don ni ala y'a nɔgɔya siɲɛ kelen donc n'i ma don san filanan o ye yɛrɛ ka ça veut dire que e yɛrɛ i bɛ jigin i yɛrɛ la donc baara bɛ kɛ n'o de ye an donna donc alhamdulilayi on fait tout encore pour entrer et pour que an kana kɛ kura ye san wɛrɛ mais o kuma an ye san kelen kɔni k'a kɔnɔna la donc an fana bɛ se ka leçon dɔ tigɛ c'est pour an bɛ se ka taaɲɛ dɔ kɛ an kɔni ka laɲini ye c'est pour an depuis ma don ligue la Joliba ka laɲini ye min ye fɔlɔ c'est jouer le championnat pour le gagner donc hali bi an b'o sira kelen de kan ni ala sɔnna. Championnat tagali ɲɔgɔndan 13 tannen kɔfɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Joliba Athletic Club bolo ni kuru 28 ye a ka ɲɔgɔndan kelen bɛ yen o ma tan fɔlɔ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Traoré kala selidon. Ayiwa an balimaw a y'a faamu cogo min na ni ne bɛna dan sigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na min labɛnna Blanche Sanu fɛ k'a lase aw ma Mariam Traoré fɛ ka foli kɛ ka taa an ka radio partenaire kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma ani k'a fɔ sunkalo timɛ ko ɲuman ala k'o di alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛɛ waati wɛrɛ. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la wasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ. N'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana I bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la, La Guinée ani Burkina Faso. Bi a bɛ wele wusula na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ.